Malikura laminikela wanga fuli bawe ni wakati ni na Malikura sigira au klube ani au nyebe Modibo Dembele kabi Washington DC au sigira ula anga fuli bawe ni wakati ni na Malikura ale vewa bambara akaje mukaye mumuke tene katabla jumadona negenye duru katabla negenye duru ani sanga bisabala ambe sorobo mako 102 FM ka gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Ambestroni Mourati fena direct la anga page Facebook VOA Bambara ni YouTube ani anga site fena au www.voabambara.com balma o ambete meni kibaria Jona bi kibaria kumaba obena buli Burkina Faso ka ni sarrasu murutulendo fanga jasolido wa ou bien 10000 ira kene drone do wa yasa ka seka jabili soronna amina wulili ke Burkina Faso anga la sigiden olubina nyefoli kayena o kofe amba kalama ka fo CDAO oluka jamana tigi ciden o bora Mali konna la kunu uni frontière fanga nyamo colonel Assimi Goïta ou yenyoye ou bena mundeka Mohamed Danyogo kabi Bamako ale fenebna aketu ale fenebna nyefoli kayena o kofe amena kuma mundeka tuni ambe soroka na kuma udisi jamana ale ni yoro nani u bolono bla Ukraine jamana ko foshi yasa obiseka fra udisi jamana ka chogoyamna ogumu konna la ambe soroka na kunche ni farikulo nyanaje ambalma o nunu de bina ke anga biki baroya e mumina la sauma mais yana ngani wala folo ambe nyansan la me fura ka soka temenaye ambalma wo anga foli bawe anya foyana jemukan damne kugumu konna la ko Burkina Faso ni nyagam ni wakati ni na ko ni nyagaminendo kuna funi folo ya yira ka fo ko sardasu murtulendo murtuli de do wa ou bien munde do yasa ka seka family soroni kola anwula ka se anga la sigide ma Burkina Faso kader iklubana munde be sena tikitiki la ni wakati ni na anke morigo an fola ke vea ke la obete awa kabiso maratona inafo fajer mafe surdasu minibe o katara kono ka militaire urani ayele kampa basi ani kan sangwe langana ye olugu surdasu no ulla katuka marafati uka tara kono aiwa tukubera tukulo bora sanka sida fo uta ukachika daura ulufure korosike kaye ko stra chamare tidera aiwa atamane mana uyafo ina ko surdasu le mortira tabula ube fendo le fe uka yama obolo kuna ufen mapatra fasolo ko ube kama surdasu bitchikera na foka na tatu atlepa anya yisro betre no monti tra ta ukachika daura bi resera ka foka ki kindora inafo wakati yoroni na representa subabe yako na ko ukasho ko ukantu kono ko tunaseka sura soro kase ukachika daura aiwa mausura katwa sigetini fer katwa foku aiwa ko ni ki fanga tafule walima muru chikidoro na foka na plasanka ko matatinya solo kader ambe ni wakati ni mna muye jamana nyemo damiba alere ka konya abedi aiwa adamne mana uya fanyo na ko damiba ani abonyo guru so kasu ko ulube tika fora ya ta katika merbeso o tembaliani de ulu ni hoche katani ni kinko aiwa sile do fana ajira na ko damiba ko alibi yoro lakana yanna amni o de ko angushi na no por así ni tres que le cuando se le por así ni ko so gati no por sera ko ko la damiba ka aiwa donc amigo ati mina ina postani ko ta ni anti kona la amiye jamu ko la ko so ka jamani era soye ale la do ko iporo ko kobi tarayoro minani ko batiki tabibara ko sabula ale be sera ka sika fotani asuka stoni ya sa ka sika fundende soro ni ko nanga ama sika ale ko ni tienlo ka sika longi tienlo ubi kumende ya la wali mani tabibara la blanco kato anyama yara ninga laba kader dugu gonna be chugodi ni watini na sarda sukan ani dugu gonna ere wa dugu abe ko be tugodi aiwa ya kwa ina chugodi na soma tuna kwa muji kanto kulila ali kana ke komi akando utumik manaka sa akemina ya ami wati mina ina postani muji ka ere tamara chugodi kasako yes jamati ere kasubara ani mo ko presidenti muji kambi orola chama parfa primo ere muji kambi orola aiwa wote meniko se fa da bugu ere kono fandara do pe no strategico ina po la révolution ina po popula po ere ka tabarani suba ali ere car finition bête dentro fuite tibara fuite ya po drone atenendo ni television ta ila serke o yo ko signate ka ta television po
awa o ko ne de na ina fo albi amisa na anu wati na ina fo sabere sa ne ko tana to ko ali de pora e so ra ti muru kini se toro oui colonel ti di famille dans le coordinateur yéménite que la na amine pour coordination des opérations de théâtre national ali nyemaye o tikatana ani aflana oui colonel Emmanuel Soubrana voilà colonel Emmanuel Soubrana ali rabi prison ali kasura na oya ko ali ka bawo de murkino ko ali ka bawo de cobra de wula na bla o jaray alors que ça da report social nyemaye le kama murkino ni fla na fla ni ke kada tarawih makani ka bawo habibu Burkina Faso wala sa ambe segi kana ni wakati ni na alibi ameta ni wakati na Bobo Dioulasso anga la sigide mu fene be ni oye Alidu Wedrago ale fene wula ka segasegeli ke alibi ni koyan ina Bobo Dioulasso ka kodi ni koina Alidu ale sisan marfa cikan min bɔra Wagadugu fajirida fɛ ɲama sɔrɔ ale la fɔlɔ gouvernement tun ye bataki bɔ k'a yira ko sɔrɔsiw dɔw tun b'o ka nusɔngoya yira la an y'a ye tuguni juma jiginni ko ka ban 13h30 wagati la o marfa cikanw wulila tuguni Bobo Dioulasso kɔni foyi tɛ yen lɔgɔfiyɛ ani baaradaw bɛɛ lajɛlen yɛlɛn don bɛɛ b'o ka baara kɛra ɲɛ 14 ma arajo nɔrɔnin b'o tulo la walisa o ɲɛ coro ni o ka telefɔniw na ka to ka bɔlɔbɔlɔw ka kumakan lamɛn nka nin ko nin kɛlen don jatigɛ ye burukinakanw bɛɛ lajɛlen fɛ ni Paul Henri Sandago ka coup d'état kalo 8 tɛmɛnen kɔ n'an ka ɲi ka don dɔ wɛrɛ la tuguni nka mɔgɔw faran no a kuma nin kan cɛ la fo dugu mɔgɔw ka bɛn kelen ma n'olu ma bɛn kelen ma ne hali ni cɛ tagara ne bansan lo mana fɔ de ni jama farala ɲɔgɔn kan ka ban fɔ taa wɛrɛ tɛ an bɛ dugawu de kɛli dɔrɔn min bɛna kɛ ko nalagabɔ ala k'ale sigi an kunna sinon nin kɔni tagari ni cayara mɛ ɲa foyi lo tɛ am do ke ɲɔgɔn ye se jamana ni yɛrɛ ɲagamana depuis ale yɛrɛ yɛlɛla ni saba pa mɔgɔ bɛ fagara an dɔgɔninw bɛ faga an kɔrɔ bɛ fagara e yɛrɛ ka filɛ kɛ min kɛra tout directement yɛrɛ sisan ale yɛrɛ ko yɛrɛ janfan tɛ a ka taa yɛrɛ de bɛɛ k'an kun ka lafiya sinon cɛ yɛrɛ jamana ɲagamin a bolo depuis a yɛlɛla yɛrɛ kun suma tɛ n'a tun sera ka dɔ bɔ a la an bɛ tugu a kɔ mais a ma se ka dɔ bɔ a la o kama loni an ko a ka sabari a ka yafa mɔgɔ min bɛ se nin an b'a di olu ma min bɛ se ka dɔ bɔ a la adamaden n'i tɛ se fɛn min na i bɛ sɔn k'i tɛ se i b'a di mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ ne ka cikan wele nami batisele ala y'a fɔ ne ko a bɛ se ne parce que min kɛra ni jamana min taara bolo min kan sira ɲɛnaman tɛ ɲabara donc an ka avis ale de anu kɔni ka ko hɛrɛ ka sigi jamana nin kɔnɔ dɔrɔn bon nami ka taga ko ne bon mɔgɔw kɔni b'a fɔ k'a ka taa hali mɔgɔ an ye mɔgɔ wɛrɛ changer peut-être a bɛ se ka juguya nin ye Bobo Dioulasso kɛnɛgɛn min o bɛ wele ko place de la révolution ni maaw bɛ to ka fara ɲɔgɔn kan ye sɔrɔsiw kɛlen don k'o minɛ kami kunu ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Dioulasso Malikura laminikɛlaw hali bi an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ bankan ye an bɛ to Burkina Faso fanga dafiri walima fanga jasoli an kɔni m'a dɔn mun bɛ senna fɔlɔ o de la an ye nin kɛnɛ in sigi Burkina Faso jamanaden caman de fana bɛ Côte d'Ivoire o de kama an y'a kanu k'u fana hakilila dɔn nin koɲa in na an wulila ka se an ka lasigiden ma Aisha Ivoirien ani Burkina Faso jamanaden minnu bɛ u hakilila ye mun de ye nin waleya min bɛ senna sisan Burkina Faso Modibo ini nyakuma an bɛ min fɔ la sisan o le ye ko Ivoirien caman kɔnɔna firilen don sabu ɲɛkelen sɔrɔ ni fitina ma min wulila Burkina ka taa sɔgɔmada la Ivoirien bɛɛ lajɛlen kɔnɔna firilen don sabu n'i y'a sigi ɲɔgɔn bɛn ni sabati k'a ka jamana kɔnɔ ile fana bɛ siran i bɛ jɔrɔ n'o ye fana ni sabula bɛn ni sabati n'o b'i ka sigi ɲɔgɔn fɛ ile fana bɛ lafiya i ka a fan na an kɔni ye kuma caman mɛn foroba barokɛyɔrɔw la min ye internet ye kuma caman bɛ bɔla ye ka taa sɔgɔma nka hali bi komi ɲɛ kelen ma sɔrɔ a ko laban bɛɛ lajɛlen siginin bɛ ka jɔrɔ mais ko kelen kɔni bɛ yen o fanba fari fagani bɛ min ko ye min bɛ kɛla Burkina Faso ni wagati min na sabu fanga dafiri tuma caman na a b'a yira ko hali bi sabati ma don jamana kɔnɔna na o fana ye jɔrɔnako de ye n ye mɔgɔ caman ɲininka o bɛɛ lajɛlen segila ka na nin kuma ne kan jɔrɔ saranya o le kɔni bɛ ka caya Aisha yana an k'i bila ka taga Côte d'Ivoire mun ye fanga tigilamɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnla jamana ɲɛmɔgɔw u ye mun de fɔ nin koɲa in na ou bien u ma fosi fɔ i ka da sumusumu la yanni i ka bɔ kuma la hali bi foyi ma fɔ hali bi o yɛrɛ ma ga don nin kuma na ban sabula Burkina Faso yɛrɛ an ma lɔ kɛrɛnkɛrɛnya Burma min bɛ yen walasa n bɛ se k'o ɲininka ko la o ma foyi fɔ hali bi an bɛ kɔnɔni de la
Wala sa ambe temeni alibini kibaria yeni watini na ambeta maliko nala alibini babu kelenka amena kuma di anga la sigiden fene mayeni oye lamisa sangare oye ka don fene maliden fene akila munde yeni ko ina na maye ka foko Burkina Faso ani Mali ube dambo lamisa maliden akila munde yeni ko ina aywa moribo kabini ko inkara bi sogoma ina kiborea bine anye ankloma jo ama marabagaw konin ka la seli kenkerne me akan folo ga mi sigidala deunye be kloma jolendo bi ka unye joyoro kele mina o Burkina Faso kibaruya de bololo bolo dawka awa furuba baro la mo be uka jabaranu maflela ka seka famali soro akoula kibaro be bindon doni awa mo be uka tataw talaga sigidala deunka famiala ibae ka fo mo be mirila de ka fo ko nini nalen filɛ nin Burkina ma mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko a ma bali olu la baw ka taa damiba yɛrɛ ka fanga mara cogo ma baw Mali kuloma jɔlen n'a fɛ ka da mun kan wagati min na damiba ye fanga ta Burkina Faso a tun kɛra jigisigi ko ye maliden caman bolo k'a faamu ko Mali bɛ dabolo min kan ko a ka ca Ala fɛ Mali ni Burkina bɛ sɔn ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ga olu nana fɔn u jigi kɔ k'a ye ko u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko awa Burkina fangatigi n'o ye Damiba ye ko ale de kelenna baara la malidenw caman ye u ka diminako fɔ o la kabini bi tɛ ka taa se kɔsa in na Damiba yɛrɛ bɔli min kɛ Bamako yan nɔ o fana ye mɔgɔw hakili jigi Burkina fanga la kosɛbɛ a kɛra barokɛkanw ye ni nin ɲɔgɔnna ko nana ye bi o kosɔn mɔgɔ caman bɛ k'i miiri ka fɔ nin tɛ balinanko ye olu ma baw ko fanga taabolo ma ko nin bɛ se ka ye nka fana mɔgɔw kɔni bɛ kinikini na k'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnna ko ninnu n'a kɛra kuma o kuma i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ jɔrɔ ni ɲɔgɔn ye o kuma o jɔrɔnaw fana bɛ mɔgɔ caman yɔrɔ bi. Lamisa dakurunya telimana an b'a kalama Burkina Faso jamanadenw caman de fana sigilen don Mali kɔnɔna la i ka munumunu salo senfɛ i ye mun de ye walima i ye mun de mɛn. Burkina Faso sigidadenw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ sigida fɛn o fɛn na ni an kɔni ni u sera ka baro kɛ an y'a ye k'a fɔ u bɛɛ fana jɔrɔlen de don ni u ka jamana ye bi baw a kɛra cogo cogo u somɔgɔw de bɛ yen nɔ u b'a ɲinina k'olu kibaruyaw dɔn nɛgɛjuruw tɛ jɔ weleliw bɛ kɛ wagati ni wagati ka se ka lahalaw dɔn o tuma an ye o jɔrɔ ni siranya fana de ye Burkina sigidadenw yɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ bi. O diyara n ye kosɛbɛ bi an bɛ tɛmɛ ni Burkina Faso kibaruyaw ye o hukumu kɔnɔna la an ye kɛnɛ di Kajatu Tarawele fɛnɛ ma ale fɛnɛ wulila k'i senfa ka se Burkina Faso ka dɔnnibaga dɔ ma ni kunnafonidila don Abdoulaye Tawo ale kɔni ye jateminɛ kɛ ani ka hakilila di Kajatu Tarawele ma u ka baro filɛ an ka lamɛn. Fɛn min na n'a ye an ti ka a bɛɛ lɔn mɛ c'est que comme dugu bɛ guerre kɔnɔ ni terroriste ninnu ye kɛlɛ an ka mɔgɔw gouvernement ka soldats qui sera baara nin kɔ ɲɛnama donc kuma caman bɛ yen o ka kɛlɛ cogoya kan donc an b'a lɔn n'ale don mais dɔw fana b'a fɔra que u cɛma soldats yɛrɛ cɛma o ti bɛnna ɲɔgɔn ma baara cogoya ka kɛ ka dugu bɛ se ka taa ɲɛfɛ ni ka kɛlɛ terroriste ye donc fɛn fila nin bɛ yen an hakili la comme a bɛ ka kɛ o ma bɛn ɲɔgɔn la mais depuis sɔgɔma o bɛ discussion la ka o bɛ ɲɔgɔn ye la pour voir comment o bɛna bɛn parce que dɔw hakili la ko coup d'état lo dɔw fana ko coup d'état tɛ parce que o ma bɛn yen o bɛ ɲɔgɔn ye la peut-être o la fɛ o bɛna bɛn donc an b'o de la sisan sinon wagadugu kɔni foyi tɛ kɛra mankan tɛ kɛra mɔgɔ min bɛnna tora o ka so service cɛman fermé don dɔw fana bɛ taa baara la mais mankan tɛ dugu kɔnɔ. Burkina yɛrɛ faso wagati laban in na dɔgɔkun in daminɛ na terroriste ninnu ka koɲa a gɛlɛyara kojugu jamana kan mɔgɔ caman bɛ kan k'a fɔ ko u dɛsɛra o kɔrɔ ko de kama ko nin waleya ninnu nana ka na kɛ e yɛrɛ bolo sisan fanga bɛ minnu bolo la sisan u bɛna se wa u tɛna se yala terroriste kɛlɛ nin a
a bi cogo di population yɛrɛ bolo yen nɔ gɛlɛyara an bɛɛ bolo donc an ma lɔn a bɛna ban cogoya donc dɔw b'a fɔ k'an bɛ dɔw di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka kɛlɛ kɛ bon dɔw fana bɛ yen ko min bɛ ɲɛfɛ nin o ka baara nin fanga taara ka taa ɲɛfɛ donc an bɛ o de la aw kɛ mɔ dugu bi kɛra kɔ a kɛra ko mɔgɔ la bɛ ŋunɛŋunɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'a tɛ se ko a b'a to yen dɔw b'a fɔ n'o an bɛ ɲɔgɔn ma ka kɛlɛ min kɛ sinon n'an ma bɛn ɲɔgɔn ma an tɛ se ka terrorisme nin dɔ dugu in kɔnɔ. tile 2 tɛmɛnin fɛnɛ na wulikajɔba dɔ kɛra bobojulasokaw fɛ yen nɔ a fɔra ko Kemi Seba tun bɛ o ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ye bɛɛ b'a dɔn sisan farafina gun kan k'a fɔ ko ale irisiw ka mɔgɔ de ye e hakilina ye mun ye o koɲa kan. n tɛ se ka foyi fɔ a la dɛ parce que bon an y'a mɛn ko bobokanw ko commerçants ko jeunes bɔra ka manifestation kɛ ko gouvernement ti baara kɛra ɲɛnama parce que terrorisme de sera terrorisme kɔrɔ donc dɔw b'a fɔ ko pouvoir bila mɔgɔ wɛrɛ b'a ta mais malon fini b'a ta la n tɛ se ka foyi fɔ a la. Isangwene mana Isangwene mana Isa Ingeloyo Isangwene mana Ingeloyo mana Ya milani sangwina Yumana VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw Malikura a bɛ sena hali bi ni wagati na an bɛ sɔrɔ 102 FM kan Bamako, Gao 106.1 FM, Tombouctou 90.3 FM, Nioro du Sahel an bɛ sɔrɔ radio Emergence kan, Burkina Faso an bɛ sɔrɔ wagati na u ka radio Omega kan. O de la an ka foli bɛ an kanubaga ani an filɛlibaga bɛɛ. An bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye ni wagati na an b'a kalama k'a fɔ kunu farafina tilebiyanfan jamanaw ka cidenw u bɔra Mali kɔnɔna la u ni Mali jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye. A yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn in kɔfɛ mun de fɔra mun de kɛra. Mohamed Daɲogo ale bɛ nin jaabi di an ma. Mohamed. Kunu alamisa Ghana jamana ɲama Nana Akufo-Addo ani Gambi jamana ɲama Adama Barrow olu nana Bamako kana Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ k'olu kuma ɲɔgɔnya mun ye Ivoiriens olu ka sɔrɔsi 46 min o minɛlen don an fɛ yan. An y'a ye k'a fɔ baaraw bannen kɔfɛ ni jamanatigi ɲama fila u si ma sɔn ka kuma. Badu Koba n'ale ye sɛbɛngafe bɛ yen n'a tɔgɔ ko Triomphe du Mali o ɲama ye an k'ale hakilinata lamɛn nin baara ninnu kan. U nacogo yɛrɛ man ɲɛ kuma tɛ u n'an ka autorités ka bɛnko la. Bonya bɛ bonya masegi bɛ ko kɛ cogo de an ka autorités déçoit i ma ye fɔra yɛrɛ mana fɔra mun yɛrɛ bɛ ko kunna fɔra yɛrɛ mana parce que fɔra y'a ye k'a fɔ ko ale bɛ baara mun a sabotera a bolo parce que fɔra de y'a to ni muso saba nin libéré la fɔra ka ye fɔra de y'a kɛ donc n'u tun y'a to fɔra ma c'est ma sɔrɔ nin problème banna mais comme y'a kɛ ko wɛrɛ ye ka taa n'a ye Nations Unies na ka essayer ka diɲɛ ɲɛ jɔ Mali la Mali fana yirula k'a fɔ ko ale jamana mun ye ɲɛ tɛ jɔ ale la. Jalo n'ale kɔrɔsilikɛla ye n'a bɛ jɛkulu fana la mun tɔgɔ ko nouveau type de malien maliden kura ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye nin baara ninnu kɔni olu ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ o de ye k'a fɔ u nana kuma min na a kɔnɔ ka dun nka i ka dɔn bɛɛ lajɛlen kan ka i bolo da i dusu kan. A b'a jira k'a fɔ a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ donc a bɛ tali kɛ Mali ka sécurité ni Mali ka sûreté kow kan jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'o kunnafoni di donc ka o ko namu k'a bila ka taa cogo sugu dɔ la n'o y'a sɔrɔ le fond est profond a ka gɛlɛn dɔɔni a bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ basigi de kan. Filanan bɛ tali kɛ min kan o ye an sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la nin ko bɛ position min na bɛɛ ye Ivoirien ninnu Côte d'Ivoire ka ŋaniya ni a ka kɛwalew ye ka se Mali ma donc ko dɔw kɔni o dara kɛnɛ kan mais u b'a fɔ cogo min na san b'a joti kɛlɛ la a dɔw a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ donc mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ fan bɛɛ fɛ tension fan bɛɛ fɛ a bɛ na ni ko dɔw gɛlɛyali ye.
Mama Bisa ale kɔni ka yeta la an bɛ yɔrɔ min na ko sisan maliden caman o de bɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan hali ni Ivoirien fana dɔw bɛ Mali kɔnɔ a ka kan ɲɛmaaw u ka jateminɛ kɛ o yɔrɔ la. Donc ani n'u sera ka n'u ye ani Côte d'Ivoire fana frontière datugu donc o fana bɛ se ka fɛn gɛlɛya n'i y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ minnu voyager ka taa ye ani an ka fɛn minnu bɛ to ka bɔ Côte d'Ivoire port ni fɛn ninnu na comme ça donc a bɛ se ka gɛlɛya fana na se an ma côté la c'est tu vois gɛlɛya bɛ na dɛ mais anw ta bɛ sɔn ka juguya ka tɛmɛ Côte d'Ivoire ta kan o sens fɛ est-ce que parce que anw ka fɛnw bɛ bɔ port anw fɛ yan port min b'olu fɛ yen tu vois donc et puis an ka mɔgɔ minnu bɛ yen o ka ca ni Ivoirien bɛ yan quoi est-ce que donc o bɛ se ka fɛn gɛlɛya quoi. Ni jamana ɲama fila kɔni talen kɔfɛ mun ye Sierra Leone fana jamana ɲama ye ale kɔni ale nalen don Mali kɔnɔ bidonya in fana la. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na VOA Afrique. Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Vladimir Putin ale marali minɛni bolonɔ sɛbɛnfura dɔ kɛ bi ni Ukraine marayɔrɔ 4 ye minnu tun bɛ Moscou ale ka mara kɔnɔna la nin kɛra u ka famayaso la a bɛ fɔ ma ko Kremlin o senfɛ Putin a ye farajala a y'u lakari kosɛbɛ Mohamed Touré a ko bɛ di. Putin sera kɔfɛ dɔni Saint George Hall blonba kɔnɔ Kremlin la a ka manfila min tun bɛ ka makɔnɔ kosɛbɛ ka ɲɛsi jamana fanga mɔgɔ dɔw ma wasadenw n'olu ye députéw ni sénateurs ani irisi politikitɔnba mɔgɔ wɛrɛw ma ka fara diɲɛ ɲɛmɔgɔw kan. Jamukan tɛmɛnen kɔ min ma tɛmɛ sanga kelen kan jamanatigi Putin y'a bolonɔ bila jɛkafɔ sɛbɛnna Ukraine jamana ka marabolo minnu bɔra ɲɔgɔn na n'olu ye Donetsk ani Lugansk kɔrɔn fɛ ani minnu minɛna Risi sɔrɔsiw fɛ Zaporizhia ani Kherson ka taa jamana woroduguyanfan jamana ɲɛmaaw kɛrɛfɛ. O kɔfɛ Irisi jamanatigi ni Irisi marabolo kuraw ɲɛma 4 ye u bolonɔ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka dɔnkili da Irisi ka bɛn ni so ye ka kɛɲɛ ni jaw ye minnu bɛ bɔ jabarani na. Ko nin ye tariku waati kɛrɛnkɛrɛn de Russia 24 kunnafonidiso laselikɛla la. A ka kuma kɔnɔ Putin ye wele bila Kiev ma ko k'a ka marifaci dabila joona kɛlɛ bɛɛ ani ka segin kuma ɲɔgɔnya tabali kan hali ni sɔrɔsiw ka jigitigɛ ye kɔsa na ka bɔ Moscow min ka daga dɔ laminɛnen don kabini jumadon duguba min bɛ wele ko Liman Ukraine jamana kɔrɔn fɛ. Farajɛ jamana kelen tɔn Union Européenne jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni dɔ bɔ jumadon k'a ban ani ka jalaki nin jatebɔ nin na min tɛ sariya kɔnɔ k'a jira ko Moscou ye dugukolo lakanani bila farati la. Ukraine jamanatigi n'o ye Volodymyr Zelensky ka kan ka a ka lakanatɔn ka lajɛ dɔw kɛ walasa ka fɛɛrɛw sɔrɔ a ko nin na. VOA Afrique kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma. An balimaw an bɛ segin ka na Mali kɔnɔna la an bɛ taa ni wagatini na Jɛnɛmara la nin y'a tile damadɔ ye sanji kɔni nana mun nana falen ka ji walankata ka don Jɛnɛ ale sigida marayɔrɔ caman kɔnɔna la Mohamed Touré ale wulila ka Mohamed Danyoko a ka hakɛ to ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la Danyoko. A bɛ tile damadamani bɔ si mun bɛ Jɛnɛ mara la sanba minnu nana o ye tiɲɛni don sinkaw kun kosɛbɛ. Mokhtar Traoré n'ale alimami ye sin ale b'a da don a kuma la k'a ɲɛfɔ. Ba de fara ka sulu kana dugu kan dɛmɛlikɛlaw y'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛri yɛrɛ dɛmɛ daminɛ ni bɔrɛw ye k'a d'a ma an ka bankun gosi pour que ji kana se ka dugu masɔrɔ an nana dɛsɛ ka sababu kɛ san dɔ nana wuli sufɛ ka fiɲɛba wuli o kɛra sababu ye o y'a sɔrɔ ji tonnen don bankun karira ka jigi dugu kan an b'a la barikada ni ma bɔ ni foyi ma bɔ a kɔnɔ baganw sera ka bɔ suman minnu bɛ mɔgɔw bolo a bɛɛ sera ka kɛnɛ sɔrɔ. Mokhtar Traoré ka fɔ la ji a ma tiɲɛni kɛ sin dɔrɔn soit la mun bɛ olu fana kɛrɛfɛ i ka dɔn ji a ye tiɲɛni ba don olu fana kun. An y'a mɛn an kɛrɛfɛ dugu fana dɔ bɛ yen n'o ye Sɔla ye mankan wulila yen fana ouvrage dɔ bɛ yen n'o ye pont ye o kala
donc ka ji suru dugu kan o fana kɛra damana kamana gan ye o n'a ɲɔgɔnna caman sigida kɔnɔ yan an b'a fɔ gɛlɛya bi caman nɔfɛ ka fara an ta in kan. Jenemeri n'o ye Alpha Moyi Samase ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni tiɲɛni Jenekaw olu tun sigilen bɛ n'a ye sabula baraji min tun bɛ yen u tun dalenba tɛ a la. Mun ye n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ ko ayiwa baraji depuis baraji installé la Jɛnɛ ayiwa an kɔni tun b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni ji kɔni mana caya san o san ayiwa ko dɔw kɔni na bɔ a la. An bɛ don min na ko bi tiɲɛni a donna maa hakɛ min kun Sin ani Suala mara la Alpha Moyi Samase a bɛ o ɲɛfɔ an ye. Ayiwa guwa minnu tusera la n'i ye jateminɛ kɛ Sin yɛrɛ ayiwa a guwa ka ca ni guwa 400 ye wa Suala fana ta recensement na hali sisan mais guwa mun recensera o fana ka ca ni 350 ye bi na mais hali sisan recensement bi ka kɛ parce que mɔgɔ dɔw taara yɔrɔ dɔw la minnu recensement bi ka continuer mɔgɔ hakɛ minnu sinistre hakɛ n'an y'a évaluer c'est pratiquement toute la population village kelen bɛɛ ka ca ni maa ba 3 ye. Mokhtar Traoré n'ale Sin Alimami ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛbagaw ka bɔ préfecture la ka taa bila mairie la ani baɲumankɛw u kɛlen don k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka na dɛmɛ kɔni ka o lase u ma wa ko dɔ wɛrɛw bɛ sira la ka na. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya an bɛ tɛmɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruya ye nin wagatinin na an bɛna kuma CAN U17 ni o ye farafinnagun denmisɛnnin laka minnu bɛ yen ni san 17 olu ka kɛnɛ don. Mali ale ni Cap Vert u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Siaka Traoré Senufo Fama nin ko bɛ di. Denmisɛnnin sɛnɛntɔlanta bunagun kan farafinnagun kan CAN U17 bafɛn saba éliminatoire bɛ daminɛ minnu bɛ Mali ka kulu kofɔ ɲɔgɔndanw don minnu bɛ daminɛ sini sibiri octobre kalo tile fɔlɔ kun kuncɛ a tile 9 san 2002 in na Mauritanie jamana kan CAN U17 o ye farafinnagun sɛnɛntɔlanta denmisɛnw ka ɲɔgɔndan ye minnu si ma tɛmɛ san 17 kan Mali ka kulu la ka fara Mali kan Mauritanie jatigi Libéria Cap Vert Sénégal ani Sierra Leone Mali ka ɲɔgɔndan kun fɔlɔ bɛ tan ntɛnɛn na ta octobre kalo tile 3 san 2002 in na ni nɛgɛ 18 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Mali ni Cap Vert de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bawolo siman kan Mali ka ɲɔgɔndan kun filanan n'o y'a ka boko filanan ye a bɛ tan araba na ta octobre kalo tile 5 san 2002 in na Sénégal de bɛna Mali bisimila a kɛnɛ kan ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 21 dana gosira CAN U17 san wɛrɛ a bɛ tan Algérie jamana kan hakilina jiginna Mali de la ka CAN U17 jɔnjɔn ta siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na san 2015 ani san 2017 san 1997 Mali taara final la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Marakaw ne ko k'a ka don bulon kɔnɔ k'aw sigi ne bɛ bulon ɲɛfɛ ne bɛ k'aw lajɛ rétroviseur la doni b'aw kunna ko mɔ aw bɛ fɛ ka dɔ bɔ doni giriya la Marakaw Lamagale ne sorobale mankan don tuguni dɔ fara radio mankan ka farafinna fɔli waati Lamagale i jɔ tan tuguni nin ye Modibo mankan ye awɔ VOA Modibo farafinna fɔli waati Rabat 13h 14h u bɛ tila ka sigi a kan Tibiri Kari ani Tɛnɛ ayi nin kana fɔ mɔgɔ si kɔ Lamagale bɛ se ka bulon wala sisan ne bɛ tan kɔnɔ a y'o kelen dɔrɔn fo pas 0. An balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya an ye nin de sɔrɔ bi ka d'aw ma o gulu kɔnɔna la an ka foli bɛ bulonbolilaw bɛɛ sotarama bolilaw taxi bolilaw katakatani bolilaw an ka foli b'aw bɛɛ an bɛ bɛɛ fo yan fo mɔgɔ kelen o jaralakaw an t'olu dɔrɔn de fo bon an bɛ hin'u la nin wagati in na an b'u fo an ka foli bɛ Ibrahim Ciro ye an bɛ jɔn fɛnɛ fo nin wagati in na Lamine Traoré kabi Misira filɛlikɛla laminikɛla i mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an ka foli b'aw ye ni farala ɲɔgɔn kan Lopez fɛ Senumu Keita Cheikh Umar Ciro ala sera aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Dambele kabi Washington DC walasa an balimaw an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye aw ni ce aw bon week-end